Fo ambe do kuye ambe do nyine ufe bambe do mina oye tene kalo mina mba kono o kalo yin o de ye arabi usani san kalo nani na kira bole maka kata madina sani bakele kemenani sani binani ani sani wolongula o kalo nani na kabe malika jatema biyet le muwaye malika jate to kalo ame mado octobre la doko 10e mois biya let leta ani saba samba fla muga ani duru abi kuna fono na kasani kuna fono ye awa visa ko la malini ameriki che anga ministre affaires étrangères afana bora kakuma kuna fono ubena nyefolike kwa si jamana asurasi ku woniye gosili do ke kanyesi kulu marfatiku ka dahara do ma kuna fono ubena nyefolike ola halayola o ko fesa commission de crise minobe jikola ama fo jikola irizan o jiye kasara minun kenyina o ani maminu turala uyenye folike Afrique Sidi ko esidan juguba ma chaman tura ala o Israeli ko Donald Trump nana Israeli bi ataru ka assemblée re kono akumbela kosebe akange kunda 18 fanaka benga mingera Gaza aleni Israeli che o sermonu ni abara kunchew obikebi kafara kono foni chamoro ala sonande bi kono foni rabba kurbala soni ana wala le kala insha Allah innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak kaikaw hamini joromi dure bawa idikula upana agence Zeytoun Voyage lale Sergi Babé Kaya na abiro dobe je fanta ani nanife agence Zeytoun Voyage amase awada Bamako Play pasabo minye awata kunya nyinabore ni bela jimbeke awe Zeytoun Voyage fe kaba ijiko basi seka kaba Kaya paso awata yorore minye awka tosebe formation papier pour ali passeport ni berbeke kaba Kaya la buitwadon kausani singadi ayena awka ijito sebenke agence Zeytoun Voyage la kaindi sutupwe lama ayene gajuchi kai 75 21 47 54 Walgere 83 04 18 17 Bamako 72 50 50 43 Walma 79 41 40 et 30 Français 00 33 6 24 57 93 39 Walgere 00 233 7 58 39 27 57 Savoir l'espèce Kabako safne mi ni avec Falco labalo ka amuye fem bla jiren dafa ka so amageri dugne afo sabo l'espèce dinama gilelo ni daga bana safne ka je jamana bora na tare sabo l'espèce ale chura awa jamana ko sisa ula minni ne jusaye ibu bama Bamako PDG Mamadou Tamadou 76 33 04 90 Taï, Lisibote, son Koulibaly, immeuble Jariso, Jagarija, Jalo, Ali Mamadouso, Ulfra, Bradjeleme, immeuble Jariwana, Kaisuba, Chawachela, Ibrahim Ba, Ne, Ale, Kouiba Degaye, Arasro, Mamadou Jadidi Fabro, Aleve, Kaisuba, Taxi Plasicare, Kanyashi, Musulibama, téléphone 78 95 79 46 Minye Savo Médispicier Abesso Kaï Fambe Makabakoye Minye Savo Médispicier Model Flameno Soso Jamoka Miyiko Una Sotiki Loga Talike Abema Ani Anirmuana Savo Médispicier Kabako Safne Mime Namase Falgul Mahere Ani Banekono Niko Société Aydra Efis Afo Jam NSV Amno Maube Kabamu Nafamana Abima Fara Ajamaga Nido Bamako Semul Jam NSV Kabara Yeshenu Udema Auka Nafyakama Mini a 5 kilo 25 kilo Kase a 50 kilo Jam NSV Maube
bɛɛ lajɛlen dilan janjan NSC ka karamɔgɔ Semu a ye Lejo Bama jamana la Bamakɔ Ɲamakɔrɔ cité UNICEF la 44 53 00 06 Kayi 73 27 09 88 Jafo min ye wari dugu ye ale bɛ yen 76 70 65 65 wa janjan NSC ka ni kuri ninnu bɛ sɔrɔ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na janjan NSC ka kaba nafamayɔrɔ mugu bɔ ka di Maliyɛnw ma sɔngɔ damatɛmɛjɛ la. An bɛ foli di bɛɛ ma Jamdanu industry ani a cɛɲɔ an ka foli b'u ye an ka dugawu b'u ye an bɛ Katijatura membre bɛɛ fo an bɛ Dubai an bɛ Baraka Sibi an b'a fo Abdala Kade ka foli di a ma Adam Si an b'a fo kosɛbɛ ani Madame Si Fatumata Sila k'a fo Dubai Ali Kulubali an ka foli b'a ye Dubai ka se Bɛtsidi Nimaga ani Madame Nimaga Aminata an ka foli di a ma Tamba Kuma an b'a fo Dubai ani Madame Kumba Dado Tigana ka foli di a ma an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ ko fana k'an sama dugawu la o kɔfɛ sa ka foli di lamɛnnikɛla bɛɛ ma n'o bɔra ye an bɛ don an ka bi ale dɔnkibaru kɔnɔ ka sanga ni an ka jamana ko ye an ka ministiri min bɛ Mali ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔli la n'o ye Abdoulaye Diop ye a kuma na waati tɛmɛnen an y'a yira Ameriki a ye yɛlɛma don a ka visa ko la ko type B1 ni type B2 min ye dollar wari 5000 c'est-à-dire miliyɔn 3 ni kɔ ka taa se dollar wari 10 miliyɔn 6 ani buruburu ni visa o kɔrɔ fɔlɔ tun b'a sɔrɔ u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u tun b'a d'i ma ni n'a ka kan i bɛ taa mais sisan sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ de kɔfɛ ni n'a ka kan n'a bɛ d'i ma yan'a ka d'i ma tun de i bɛ wari da a tɛna fɔ i nana ni nin ye dɔrɔn a bɛ d'i ma dɛ fɔlɔ u tun b'u ka jateminɛw n'u ka fɛnw kɛ est-ce que ne taara i bɛna to yen wa est-ce que fiɲɛ b'i kɔ Mali la yan wa est-ce que e kɔni bɛ taa turusumaya de la walima i bɛ taa mɔgɔw la furakɛli ka taa wari dun quoi ne mɔ i tɛ taa kɛ doniw da la wala u b'i ka bilanw lajɛ i ma ye waritigibaw azazitigiba ninnu ni waritigiba ninnu u b'a sɔrɔ u bɛ jamana caman visa sɔrɔ u b'i ka taux de séjour de lajɛ va-et-vient na sanni feerew ani ka passeport ni kase hakɛ minnu b'a kan nin bɛɛ de bɛ jateminɛ a b'i ka visa sɔrɔli nɔgɔya o la b'a dɔn e tɛ taa to yen e bɛ taa ɲɛɲini ka na de Américain ninnu u kɔni fɔlɔ ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ de kɔfɛ visa tun bɛ d'i ma bon sisan sɛgɛsɛgɛli bɛɛ de kɔfɛ ni taali ka kan i bɛ laban de ko ka miliyɔn 3 bila walima fan filanan miliyɔn 6 ni kɔ k'o da fiɲɛ na an ka ministre affaires étrangères fana bɔra k'a jira o mana ko Amérique y'o min kɛ a n'a fɔ a balal'olu la bɛnkan kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ 2005 ni ma fili Portugal diplomate n'a nasira la ni ko bɛ yɛlɛma jamana fila kan ka sigi ka hakililaw di ɲɔgɔn na mais Amérique kɛlen nin desɔn ta Mali ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka jateminɛw na olu ma sawura ɲɔgɔnya la bɛnkan min b'u ni ɲɔgɔn cɛ Portugal la a bɛna fɔ sɔsɔra olu fana kɔni y'a jira o kumana Américains fana u ye desɔn min da Mali kan Mali fana bɛ n'o ɲɔgɔn kelen wɛrɛ da Américains kan yɛrɛ ka ko bɛɛ ɲɛnabɔlen o fana tɛna Mali visa sɔrɔ fo fana ka o wari hakɛ in da fiɲɛ na i n'a fɔ fana bɔra k'a fɔ ka kunnafoniw na cogo min o mana o ye min kana ko Mali fana ale bɛna o ɲɔgɔn de kɛ an n'a sɔrɔ Maliyɛn tungaden de ka ca Maliyɛn min ta Américain de ka ca Américain min kɔni bɛna yan mais jamana minnu ni fanga b'u la olu ka ko bɛ ni lahalayaw de la o mana ko Mali fana ko Amérique ta ɲɔgɔn Amérique fana bɛna o kɛ i ta filɛ n ta filɛ hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Mali yɛrɛ a sɔrɔsiw kɔni bɔra ka communiquéw kɛ k'olu ye sanfɛ gosili dɔw kɛ kolomarifatigiw ka dagayɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnna dɔw kɛra Kidali mara la kɛrɛnkɛrɛnna Mina ka fanfɛyɔrɔ ko dɔw fana kɛra Lakamane o yɔrɔ fan na hali sɔrɔ mankan belebeleba bɔra an yɛrɛ kun t'a dɔn yɛlɛ san kabakuru mankan ye ou bien jumɛn don mankan ba kɔni bɔra Kayi a na kɛ maa caman yɛrɛ kɔni u ye o mankanw mɛn min ye armée ka communiquéw
ka bɛlɛ 11 octobre ma 2025 ko kɔni ye jateminɛw kɛ ko ka kulu marifatigi dɔw ka dagayɔrɔ ɲini o kɔfɛ fana ko ka muguciw kɛ o yɔrɔ la surtout kɛrɛnkɛrɛnna Mali ale ni Niger frontière la les zones 3 frontières yɛrɛ ko k'u jɛra ka baara dɔw kɛ n'o ye Mali Niger Burkina k'u ye gosili dɔw fana kɛ olu yɛrɛ kɔni ka fɔ la wali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko kana an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen بسم الله رفعت العالم بسم الله عملت القيامة بسم الله رفعت العالم بسم الله عملت القيامة قولوا معنا بسم الله بسم الله بسم الله عملت القلم kotumugutu bi kunu dimase ɲɔgɔn lajɛrɛba kun bɛ yen n'o bɛnna le 12 octobre ma o ka misiriba min si sera 108 ma wala 107 ka se ka 107 wala 107 a sigili sen kan ka d'a kan ko o ɲɛnajɛ de kun bɛ Tumugutu Tumugutikaw bɔra kosɛbɛ misiri fana ka amu u b'a mun ni bɔgɔ de ye halisa maa caman min na waritigibaw har gouverneur yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan k'a yɛrɛ ni bɔgɔ kun bɛ ɲɔgɔn na a yɛrɛ ka se k'a ka niyɔrɔ k'a la misiri min k'a jɔra 1325 Kangu Musa bolo a bɔtɔ Makan jamana na kana Mali la o kuma na k'a ye misiri kɔni jɔ misiri jɔra ka ɲɛ kosɛbɛ a jɔra ni laada joliw ye o kuma b'a yira k'a fɔ misiri a bɛ UNESCO yɛrɛ ka maraw kɔnɔ fɛnkɔrɔ maraw lahalayaw la wali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ali bi ko citerne dɔw donna o dongo mais k'olu ma bɔli kɛ i n'a fɔ kunnafoni kun y'a yira ko citerne 700 NORTM yɛrɛ kɔni kun y'a bɔ mais a bɛna fɔ essence ko in ko ni ye jateminɛ kɛ san b'a la Joyilaw b'a la ka taa se Sikaso ma ka taa se Fanaw ma ka taa se Segu ma ka taa se Ɲɔnɔw ma ka taa se dugu caman wɛrɛw ma o kuma na a bɛna fɔ citerne minnu kun donna a bɛna fɔ a bɛɛ jigira Bamakɔ a caman taara nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu fana na citerne mangi carburant mangi kun bɛ yɔrɔ minnu na i n'a fɔ kunnafoni kɔni bɛ ka a di cogo min o kuma na ko dɔw nana sa mais i bɛ se ka mobili arana fɔ mobili 30 mobili 40 i bɛ moto yɛrɛ arana hali bi k'a fɔ gɛlɛya kɔni b'a ko la n'o ye carburant ko ye ka d'a kan minnu nana a bɛna fɔ yɔrɔ caman bɛ yen a mangi kun bɛ yen o kuma na a tilala ka taa yen min ye gasoil kɔni kunnafoni dɔw bɛ k'a jira ko caman bɛ yen stop bɛ yen mais gɛlɛya bɛ jumɛn na o ye essence de carburant min bɛ kɛ voiture telimanw kɔnɔ moto kɔnɔ ani groupe dɔw kɔnɔ a bɛna fɔ o de utiliseli yɛrɛ ka ca jama caya fɛ ka tɛmɛ maa tɔw kan o kuma na ko o kɔni hali bi a gɛlɛya kɔni bɛ yen an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ko ban maa caman ka bɔ k'u ka hakililaw di a ko la o mana ka d'a kan ni ko kɛra ta dɔrɔn gouvernement bɛ ka mesure min ta k'a fɔ n'a bɛ min kun k'a kana dɔrɔn n'a cayara mɔgɔw b'u ta bɔ mɔgɔ yɛrɛ taala de nin mɔgɔ y'a mɛn u m'a fɔ b'a dogo u y'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka feere de sinon n'a bɛ paquet wala bɛɛ bɛ taa ni min ta feere i t'a kɛ jago wɛrɛ i b'a bɔ o mana ko gouvernement ka fɛɛrɛ de kɛ a kana ka caya n'a cayara ni min ta sago jagoya n'a bɔ sinon k'a kɛ tangi n'a ka dɔgɔ ta olu ka mesure minnu ta a bɛ se ka dɔ bɔ ko la mais a gɛlɛya kɔni a tɛ se k'a ban ka d'a kan o yɛrɛ ye commerce yɛrɛ laada ye minɛn minɛ n'a sɔmina k'a ka gɛlɛn walima a donni ka gɛlɛn walima a sɔrɔli ka gɛlɛn tangi n'o mentalité bɛ maaw kun na a fɛnw bɛ gɛlɛya mais n'a bɛ pɔgɛ i yɛrɛ tile 5 tile 3 ni maa ma s'i ma diyagoya i yɛrɛ n'i ta jigi o mana o de b'a to marchandise bɛ nɔgɔya o mana ko gouvernement kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ a bɛ nɔgɔya ni sira minnu ye n'a bɛ don a ka don dɔrɔn n'a donna diyagoya a feerekɛlaw ko a na nɔgɔya mais ni donta bɛ ka dɔgɔya diyagoya gɛlɛya ko in fana bɛ y'a la o mana n'a sɔrɔ bɛ ka yala kiw ni kiw yɔrɔ ni yɔrɔ ka maaw minɛ ka sanson datugu minnu bɛ ka dɔ fara prix kan nin bɛɛ ko bɛ ko la hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen بسم الله
Mali yɛrɛ kɔnɔ commission min sigin bɛ jiko jikasaraw ni fiɲɛw k'u y'u ka ɲɔgɔn lajɛrɛ ɲɔgɔn yew kɛ o yɛrɛ kɔni y'a yira ko a kɔlɔlɔ sera maa min ma mɔgɔ 20,000 mɔgɔ 800 mɔgɔ 59 maa sata ɲinan sanjiw la ko maa 28 ka bɛn le 9 octobre tɛmɛnen u ka ɲɔgɔn lajɛrɛw kɛra ko sanjiba 47 sanjiba 47 o nana sanpɛrɛ o belebeleba o 10 o kɛra ko fiɲɛ belebelebaw o 4 olu kɛra o kumana ko maa 38 jogina 28 olu sara so 1237 olu bina o kumana fami 2,751 olu de kɔlɔlɔ sɔrɔ ni y'o maaw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ 20,000 mɔgɔ 859 olu de kɔlɔlɔ sɔrɔ ɲina sanjiw la yɛrɛ kɔni ko u ni ɲɛɲiniw bɛ ɲɔgɔn na dɛmɛ kan ka di minnu ma balo a n'a nasiraw ani minnu fana kan ka labɛn wɛrɛw la o yɛrɛ ye o baaraw sigi sen kan hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen. Côte d'Ivoire jamana ko manifestation bɔra tile 2 in na o ni lakana maaw karila ɲɔgɔn na n'o ye polisiw ye finitigilakaw o kɛra sababu gazi ciw bɔra la Ivoirien yɛrɛ fanga sinamatɔn dɔw yɛrɛ ko olu ka maaw minɛna maa dɔw minɛna a maaw yɛrɛ do olu yɛrɛ kɔni y'u ka dusumakasa kɔni yira o kuma na k'a fɔ Alassane Ouattara nin waati na a si bi san 87 wala ale si bi san 73 Babo yɛrɛ muso n'o y'a muso fɔlɔ ye o mana ko si bi san 76 a yirala ale bi se candidat ye maa wɛrɛ bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ candidat ye ko si bi san 60 o jate la maa wɛrɛ bɛ yen ko si bi san 67 la maa wɛrɛ bɛ yen o si ye san 66 min ka dɔgɔ a bɛɛ ye o si ye san 62 b'a la wala o na fɔ candidat 5 t'a dɔn Alassane y'a 6nan ye mais k'u bɔra o don o kumana kabakuru filiw kɛra la kunnafoni dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira ko min bɛ taa se maa 200 ani kɔ ko o minɛna opposants na minnu bɔra k'u ka dusumakakasaw jira i n'a fɔ kunnafoni kɔni bɛ ka a di cogo min o kumana k'a fɔ olu kɔni k'u ka to yen u k'u ka dusumakasako yira ka d'a kan olu yɛrɛ kɔni bolo olu ka parti maaw senbole kalafili la o tɛ tilennenya ni laadiriya ye o kumana an b'a fɔ Ivoirien ye ka d'a kan manifestation minnu kɛra tɛmɛnen na a yɛrɛ la 2011 maa 30,000 ni kɔ de sara a ko yɛrɛ la kiri maaw fɛ diɲɛ kiriw ko Babo nɔ don kɔfɛ o y'a bila ko Babo nɔ tɛ ko dun bɛ Babo ni Alassane de cɛ population de kɔni sara tigi ma dɔ min y'a fa harisa o ko ma ɲɛnabɔ n'a k'a bɛna bɔ tuguni a kɔlɔlɔ bɛ sɔn ka bonya dɛ o mana ko ninnu na maaw k'u yɛrɛ ta ko la wala i k'i yɛrɛ ta ko la min ka fanga banna don min o na ban sinon a ko caman a ma nɔgɔn hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen. Kamerunikaw fana ka kalafili tun bɛ sen na dimanche tɛmɛnen Paul Biya ko kalafili tun bɛ sen na n'o ye le 12 octobre ye o kumana k'a fɔ ko avant le 27 jaabi kan ka bɔ maa min n'o ye sara sɔrɔ o kumana ko musow bɔra cɛw bɔra burulufɛtiw labɛnna o kumana o yɛrɛ tun ye jateminɛlikɛla maa 5,575 olu ka kalafiliw jateminɛ Cameroun yɛrɛ fan bɛɛ ko kɔni kɛra ko dayɛlɛli kɛra ka taa datuguliw kɛ k'a kɔni kɛra basigiw kɔnɔ mais jaabiw kɔni de bɛ ka makɔnɔ cɛkɔrɔba ka jaabiw ale bɛ san 40 ni kɔ la fanga la Cameroun a jamana ɲɛmaaya la nin waati in na n'o de ye Paul Biya ye hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen. Gabonkaw fana k'olu ka député kalafiliw k'olu fana bɛna sigi sen kan voilà
o kuma na ko o yɛrɛ ka marabolo kɔnɔ ko baaraw bɛ ka sigi sen kan ka se ka o baaraw sigi sen kan ka taa fara o ka communal ta wala ka taa fara o kan i n'a fɔ kunnafoni kɔni bɛ ka a di cogo min lajinɛkaw fana olu fana ye baaraw sigi sen kan ka commission sigi minnu bɛ kalafiliw diriger n'an bɛ se k'a fɔ seni walima kalafili minnu bɛ maaw ka dossiers minɛ k'a lajɛ minnu b'a jɛ k'i kana n'a ye walima taa nin dafa o baaraw fana sigira sen kan Lajinɛ Mamadi Dumbuya fɛ kalo 4 nin kɔfɛ olu fana bɛ ka taa u ka président kalafiliw la ko baaraw labɛnw fana sabatira Lajinɛ kɔnɔ u se ka taa kalafiliw yɛrɛ kɔnɔna cogo min wali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ Afrique du Sud ko carré dɔ binna carré kɔni vitesse kojugu o ma se k'a maîtriser ko maa 42 olu sara o maaw la yɛrɛ ka ministre bɔra ka a yira o kuma na ko maa 30 fana cɛra ka taa dɔgɔtɔrɔso la ko maa sataw maa 18 ye muso ye maa 17 k'o ye cɛw ye denmisɛnninw fana o ye maa 7 ye o mana a kasara bonyana kosɛbɛ o mana a bɛna fɔ kare a ka binna bi yɛrɛ tɛnɛ a tun bɛ ka bɔ Zimbabwe ka na Malawi ana kɛ ka na Afrique du Sud jamana kɔnɔ kasara kɔni kɛra a kasara bonyana wali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Madagascar jamana ɲɛmaa kulu ale ye duuru dɔ fiɲɛ na a ye jamana bila o donc manifestants bɔra a ye gouvernement ci ale yɛrɛ tun bɛ ONU na a yɛrɛ kuma caman kɛ yen o mana tun kɛra sababu ye fɛnw ɲɛna tun bɛna don finitigilakaw sɔrɔdasiw ni gendarmes dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan président yɛrɛ tun ye ordre di manifestants ka maltraiter ka gaziw ci fataw ka sa bolitaw ka boli mais ko sɔrɔdasi ɲɛmaaw ma sɔn o ma k'o tɛ jamana loi kɔnɔ o kɔrɔ kɛsɛ bɛ san de ka jugu kɛlɛ mais ka kɛsɛ sa ka na ci yɛrɛ ka jamanaden na ko sɔrɔdasi ɲɛmaaw ma sɔn o ma ko jamana ɲɛmaa ka ordre olu ka bɔ ka mugu ci k'o bɛ jamana yɛrɛ loi k'o bɛ a sɔsɔ olu kɔni ma sɔn a ma ɲɛ ko président tun taara dogo Faransi ka lasigidenso kɔnɔ a ma ɲɛ jamana ɲɛmadenw ko a fɔ ale yɛrɛ de ka taa kuluka yɛrɛ bɔra koyi a taara jamana min na kunnafoni kɔni m'o yira mais ko a ye jamana bila fanga banna pewu fanga ɲɛ Ala de ta ye koyi n'a k'a bɛ ban ka sɔrɔ ale yɛrɛ tun taara ONU na a kuman'u ka jamana tɔgɔ la yɛrɛ ale bɛna o y'a sɔrɔ mankan wulila ale yɛrɛ bɛna a y'a sɔrɔ mankan wulila ale nalen dɔrɔn ka se ka peuple mada a ye gouvernement détruit ka gouvernement ci jamanamaw ko ayi ko mago b'a ale yɛrɛ de la a y'a essayer sɔrɔdasiw ka bɔ ka gosili ni fɛn kɛ cogo min olu fana ko olu tɛna mugu ci jamanadenw na olu yɛrɛ tun ko ko mina mada mais ale yɛrɛ kɔni labanna ko a ye jamana kɔni bila ko jamana kalifalen bɛ sɔrɔdasiw la nin waati na k'a lajɛ ni baara bɛ sigi sen kan cogo min o mana ko Madagascar ale ta labanna nin na an b'a lamɛnbaaw bɛɛ fo ye an bɛ dugawu k'u ye hali bi sa an bɛ Ala de deli o ko in kɔni na ko maa 22 sara a la ka sɔrɔ yɛrɛ ka gouvernement kɔni m'o bɛɛ déclaré mais kunnafoniw ka fɔ la ko funankɛni maa 22 de sara ko in na jogitaw sen t'o la bitigi minnu cɛraw sen t'a la i n'a fɔ kunnafoniw bɛ ka a di cogo min hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen olu fanga bɛ se ka fɛn fɛn ye o ye jama fɛrɛnta ye Ala ka n'u ɲɛsin ma dɛ n'i tɛna bɛɛ fa i b'a fa k'a fa a laban fo u bɛna fɔ c'est trop o de kɛra Gaza ta ye Israël fagali ka kɛ dɛsɛ ça va pas ni ko ma nɔgɔn dɛ o de kosɔn faamaw bɛ siran fanga jama ɲɛ ni min bɛ bɔ gazi na ci ka d'a kan n'a tɛmɛn'o niveau kan dɔrɔn a bɛ taa se yɔrɔ min na maîtriseli bɛ gɛlɛya quoi a ma nɔgɔn i kɔni bɛ fagali kɛ fagali fana mana se niveau dɔ la o fura ye mun ye e yɛrɛ de bɛ taa voilà e yɛrɛ de bɛ taa o de kosɔn fangaw bɛ siran manifestation ɲɛ kosɛbɛ ka d'a kan a hɛrɛw man ca jamanadenw ma a hɛrɛ yɛrɛ man ca faamaw ma ka d'a kan caman ka fɛnw bɛ sonya caman bɛ sa caman bɛ jogi wa a bɛ tiɲɛni don jamana fana ko hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala k'o k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen
o ko fe Niger yɛrɛ kɔnɔ Niger o yɛrɛ ko ko u bɛna projet ba dɔ u ka jamana ɲɛmaa ye bolonɔbila ka a la o yɛrɛ ka société ba dɔ n'o ko groupe Oliga Sar olu bɛ se ka so jɔ ko u ye marché ba di u ma u yɛrɛ ka usine ba dɔ ani ka taa se panneau solaire fana o usine walima panneau solaire marché ko n'olu bɛ se ka 50 mégawatts bɔ o mana ko marché k'a bɛ taa se 21 milliards ko Abdraman Chani a y'a di u ka société dɔw ma o kuma na u ka se ka baara kɛ an'u ka parti privé dɔw walasa a nafa ka se ka se jamana ma o mana ko baara in a kunfɔlɔ a bɛna kɛ kalo 36 kɔnɔ o kɔrɔ san 2 walima san 3 jate o mana baara in bɛna ko o kɔnɔna na ko baara bɛna di maa caman ma mɔgɔ caman bɛna baara sɔrɔ a la fɛn min ye Niger yɛrɛ o kɔnɔna na direct la ani indirect la wali bi sa ko nin bɛna kɛ we ka chômage ani k'u ka jamana yɛrɛ sɔrɔ ka yakubaya kɛrɛnkɛrɛnna o yɛrɛ ka jamana kɔnɔ wali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala k'o kan n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Americain ka dangele Donald Trump anana Israel jamana kono Israel nya kunbɛ kosɛbɛ debi kunu o y'a sɔrɔ ka avion cargo do nana ka labɛnw sabati ka circulation labɛn Americain ka dangele anana a donna Israel o y'a bisimila o fana kɔfɛla la fana a taara Israel yɛrɛ parlement yɛrɛ kɔnɔ ko man ka tɛmɛ heure 4 minutes 30 ɲɔgɔn kan a bɛ bɔ dɔrɔn k'i kunda Egypte kan n'a ka taara ye bɛnkan ninnu bɛ taa siɲɛ Hamas mɔgɔw fana u sɔrɔla ka Israɛliɛnw bila maa kun ye ɲɛnama ye maa 20 u ye maa 7 bila a labanna u ye maa 13 bila Fɛlɛstinɛka minnu fana maa 2000 dɔɔni ka jɛ maa 2000 la mɔgɔ 200 ni kɔ b'a la olu yɛrɛ do ko a fɔra k'olu tɛ kɛnɛmana ye bilen k'u bɛn'u si kɛ kaso la olu fana maa 200 ni kɔ b'a la olu bilala ani maa 1700 kɛlɛ wulilen 2023 Gaza kɔnɔ olu minnu minɛna olu fana dɔw bilala o kumana a bɛna fan 2 bɛɛ ka maaw u bilala o kumana Netanyahu ale yɛrɛ kɔni kumana Donald Trump kumana Netanyahu yɛrɛ kɔni y'a jira ko san nata ninnu kɔni ye bɛnw ye Israel yɛrɛ kɔnɔ ani Israel kɔ kan Netanyahu yɛrɛ ko ale kɔni bɛ kisi basigi bolo k'a b'o sama ka taa maa ma n'i b'a fɛ olu n'o Israɛlɛnw ka bila basigi kɔnɔ k'ale bolo samanen don ka t'i fɛ Netanyahu a y'a jira Trump la ko Trump de ye maa ye ka sɔrɔ Israɛlien tɛ ale b'a préféré ko Nobel prix ka di Benjamin Netanyahu yɛrɛ ma Israel yɛrɛ fanga sinamatɔ ale bɔra ka kuma ale yɛrɛ kɔni y'a jira ko Trump de ye manifestation kisi ani ka sɔrɔdasiw kisi ani ka maa miliyɔn caman n'u kisi an b'a fɔ ka jamana ɲɛmaa de y'a kɛ ko Netanyahu de y'a kisi an b'a fɔ Ala ta kɔfɛ ale ye kɛlɛ jɔ an n'a sɔrɔ a yɛrɛ ye fagaliba kɛ a yɛrɛ dɛsɛla de a m'a jɔ ani dunga la dɛ a dɛsɛra a bɛna perdre a teriw la arabuw ka wari a bɛna perdre a la Amérique yɛrɛ ka intérêt bɛna menacer k'a sababu kɛ Israel ye ale yɛrɛ y'a kɛ fagali kɛra ka fagali kɛ n'i m'a kɛ tan Amérique yɛrɛ a yɛrɛ bɛna kɔlɔlɔ sɔrɔ an fana m'a kɛ Ala kama an m'a kɛ ni dunga kama a y'a kɛ u ka intérêt kama Donald Trump o kuma na a yɛrɛ kɔni ko Israel yɛrɛ a fanga sinamatɔ ko se de bi Israel Amérique président ye a ka se ka na ni basigi nataw ye a yɛrɛ kɔni ko nin waati in na o mana ko olu bɛna to yan o tɛna taa yɔrɔ wɛrɛ Donald Trump yɛrɛ kɔni a yɛrɛ kɔni ka kumaw na a ko maa 20 ninnu bilala u taara u ka so u n'u ka parents ye ɲɔgɔn ye ka ban walima u bɛ dɔgɔtɔrɔso la ka furakɛ a yɛrɛ ko bi ye fajiri bi ye donba ye bi fajiri ko de ye arabuw yɛrɛ ka gun kan Egypte yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na ni Gaza ni Liban o frontière la o kumana ko nin ye bi ye donba ye o ko kɔnɔna na wala a yɛrɛ ko o ye donba ye Trump yɛrɛ kɔni
ko Ameriki k'u ye tile kura de bɔ tile min ni sanu tile don Donald Trump yɛrɛ ko k'a kɔni bɛ arabu jamanaw fo ani silamɛ jamanaw k'olu bɛɛ de farala ale ka digi Hamasi kan Hamasi ka se ka maaw bila sinon ale ka jahanama bonda Israel ka jahanama bonda ka fara dɛmɛ minnu kɛra o foyi ma to ka maaw bila la Trump yɛrɛ ko k'a bɛ arabu jamanaw fo ka silamɛ jamanaw fo k'olu bɛɛ de farala kan olu ka Hamasi deli walasa Hamasi ka sɔn k'u ka maaw bila Turki président fana kun ye ko ale bilalo mission na Donald Trump yɛrɛ kɔni a ka kuma sen kɔnɔ ko assemblée la ko dɔ y'a ka kuma tigɛ n'o ye maa 2 ye ko faamaw y'olu labɔ député 2 Israël faamaw y'olu labɔ olu bɔ assemblée kɔnɔ o kuma na o bɔra ka da olu kun ye ka Trump to kuma na o y'a ka kuma tigɛ Donald Trump yɛrɛ ko k'olu ye kɛlɛ segin de ba kalo segin kɔnɔ mais a ma kɛlɛ ninnu cité Donald Trump ka kuma na k'ale tɛ kɛlɛ fɛ voilà k'ale yɛrɛ kɔni personnellement kɛlɛ ka jɔ voilà ale yɛrɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'ale ɲɛ sɔrɔ la a yɛrɛ kɔni ko basigiw de bɛna kɛ sisan voilà ale yɛrɛ kɔni ko kɛlɛminɛn fana b'olu bolo voilà ko kɛlɛminɛn dɔ b'olu bolo ko maa si ma miiri min na fɔlɔ voilà mais k'olu ma o utiliser fɔlɔ dɛ Trump yɛrɛ kɔni k'olu ye kɛlɛminɛn caman di Israël ma ko Netanyahu k'a tun bɛ communiquer n'ale waati bɛɛ voilà waati bɛɛ a bɛ kɛlɛminɛn qualité dɔ nin bila ka na nin marque in bila ka na o kɔrɔ nin bila ka na y'a dɔn Donald Trump tɛ ko dogo ko waati bɛɛ Netanyahu tun b'ale wele Trump ko k'ale bɛ min fɔ Israëlɛnw ye ko Ameriki ko a faralen bɛ u kan k'olu tɛna ɲina Israël kɔ olu tɛna sɔn le 7 octobre ɲɔgɔn wɛrɛ ka kɛ Hamasi ye min da u kan Trump yɛrɛ ko k'u ye dankari kɛ jamana dansew la i n'a fɔ Iran tun b'a fɛ ka bombe atomique mara ale ka fɔ la k'u ye dankari kɛ o la ka da kan u ye gosili min da Iran kan k'o gosili ɲɛna kosɛbɛ k'olu yɛrɛ ni Iran bɛ n'u bolo nɔ bila kɛ sɛbɛn na a yɛrɛ labanna k'a fɔ Hezbollah fana k'u y'o détruit k'o ban k'u bɛ Israël yɛrɛ u bɛ Liban président dɛmɛ ka se ka Hezbollah yɛrɛ ka kɛlɛminɛn k'o tɔ bɔsi u la sinon ale yɛrɛ ka fɔ la Hezbollah ka ko banna kaban Trump yɛrɛ kɔni ko min ye Hamasi ka minɛnw ye k'u bɛna o fana minɛ o la ka Hamasi désarmer Hamasi dun ma sɔn o ma olu ko n'olu ka minɛn bɛ désarmer o b'a sɔrɔ Palestine bɛɛ bɛnna o bɛɛ ka kɛ kelen ye olu yɛrɛ Palestine o bɛ jɛ k'a kɛ cogo o b'a kɛ ten sinon k'olu ka minɛn tɛ bɔ dɛ wa a tɛ bɔ dɛ o ye Gaza bɛɛ minɛ kaban o kɔfɛ fana Trump yɛrɛ ko olu ni arabu k'u bɛɛ bɛnna ko ka Hamasi désarmer o kuma na Trump bɔra k'o kuma fɔ maa minnu dɔw yɛrɛ bilala n'olu kan ka bɔ ni Palestinɛkaw don mais u tɛ sigi Palestine u bɛ bɔ ka taa jamana wɛrɛ ka da kan o bɛɛ ye Israël ka plan ye ka da kan maa minnu ye daze ye k'u gɛn ka b'u fa dugukolo kan Palestine min bɛ kɔfɛ ko a tɛ se maa 1,000,000 ma ka ban diɲɛ kɔfɛ ka ban a ka ca dɛ o mana maa minnu yɛrɛ bɔra bi hali u tɛ t'u ka jamana na mais yɛrɛkunsɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la mɔgɔ 154 k'olu kɔni sera Misira ka ban olu kɔni bɛna taa jamana wɛrɛw de la u tɛ don fa jamana na o ye Israël ka laɲini dɔ ye Trump yɛrɛ a yɛrɛ kɔni bɔra k'a jira ko kana gɛlɛya ka dabila voilà kana gɛlɛya ka dabila o kana ni basigiw ye o maaw k'a lajɛ ni Israël bɛ bɛn a na cogo min a yɛrɛ ko ale baara caman kɛ Israël ye ale ye layidu minnu ta Israël a y'u dafa ale sɔnna k'a fɔ Kudusi ko ye Israël capitale ye wa ale ye Israël ka lasigidenso ta ka bɔ Amérique yɛrɛ lasigidenso ka bɔ Tel Aviv ka taa n'a ye Kudusi la k'ale de y'o kɛ ka sɔrɔ jamana kelen tigi 2 Palestiniens fana b'a la k'olu ka capitale ye Kudusi de o tuma na ale bɔra k'o kuma kɔni fɔ nin waati in na ko maa 250 minnu k'u bɛ dumɛ kaso la Israël y'u bila ka taa se mɔgɔ 1000 mɔgɔ 700 maa wɛrɛ minnu ye maa wɛrɛ u bɛɛ bilala nin waati in na Hamasi maaw sagira ka Gaza minɛ kunu ko 84 kun bɛ Gaza ja Israël ye maa wɛrɛw de armée kɛlɛ la Gaza ka prisonnier kɔrɔw olu ni kabila dɔw Israël ni minnu bɛnna na ka se ka olu sɛgɛnna kɛlɛ la sa olu ka maa caman sara o mana arabu yɛrɛ dama Palestiniens yɛrɛ dama ka kari ɲɔgɔn na sa u kun y'o plan de kɛ
orokoso kunu Gaza kalara journaliste do rebe ale sara ko manu yo o mena Israel manu armée kale faga wala kale faga oni amasimo on karla nyona amasimo e ma chaman faola ka kobla maîtrise kono Israel era kono foni sira ko ka kera ni misay koy ko anye maminu labe ko lu bise ka nona bla Gaza kono ko tlekele ngono walma amaset tlekele ma amasimo e be maîtriser encore ko ka baraw wa Israel ka kelemino de sorolu bolo Israel ka armu de sorolu bolo amaso woni maminu do jine lamo de non tato hina tene ni mena kinyana mafa ni manafa fa yori bolo wera ko mama ni senyera koina meni imna sore ma juli bonge isema ye mafala ko yani kata so to buru kolenga sa atle mu wana hake don ko ya ikana ya fabikima meni mana no soro ni minga ka bidaga me mama senyera mafala marfa yori bolo isenyera juli bona okoro ya fatika lu foima obu bele jale oni elimine wala obu bele jale oni elimine okmana ko bi yere ko Israel yere president ka ba fa ni Benjamin Netanyahu olu kugata Israeli soro welele wunte Benjamin Netanyahu ani Mahmoud Abbas ko ayre welela o kase kana bolono blami ni bemikala Israeli yere konai nyemo ya bidi Donald Trump ma ani Israeli yere jamana nyema okmana ina fo kuna fo be ka ditomi amazi mo bora fambe bi ora ira ko bengali kera ko benga kera ko lieu de fo Israel de bi ko damine ko ka ko négocier na ko ganga mo bla manta bla kele talere ona anta doni bla manta doni bla ona re ko kele abana ni die fenfenye atna se ka bona ka moye fona bora no suye fon ani négociation ho fladron wa koko labano de la amasu mo côté koko labano de la okmana ko debi ko damine Israel nya se ka ko tien o be ko nyami wera bolo de ko ni kele kera ko debi solution surala kaso ko armema ani kelemino hakela ko defrage bade bolo ni Israel tie kelemina mi Israel bolo atolo bolo no lu era no ka to fe murunu onu ka morto kumurunu o sera ka ko da Israel ka man no ere wala wana olu tala olu don da America farale muka o mana amazi mo fana kumana o ka mo chela ka Israel on di kurawra zuma ma do ere blala bi ado gye sam wan nan ge kasola Israel kaso okmana akoko ngara fete fam blabe ko Benjamin Netanyahu ere to de kumbe Israel ere fambe ato ere Donald Trump watera ko hani Benjamin Netanyahu to fo mo be hochila abna fara ka jamana kono de banana har America ka chide minu nana oluku ba to fo mo yo hochi ko ni asiya fole fona Israel jamana nyama mo ka tigara fa Israel ato fole o fona kara ni sena kada ka kelen nege tu fo la ble kada ko lu ni turkiyo olu bede barake kama si deli ka fara Qatar ka wala sa kele ka se ka jo jora se Donald Trump era fuka fola kama dala na bi wuli se Qatar era ka del ka sombe ko jamana muga har frazi prela fara ko ngangana jamana muani ka sa so boma olu bebe ka nyon sura Israeli ona bengambake okmana Ameriki oni jamana wara o be ka ledu de defa kada ka ledu te hotel mo ci kana wuli kuray Israel fana Palestine be ka dama jamana chugumi wala o fana ni jamana kaka ayrala ka far turki era jamana nyama akangana ka fara jamana nyama bawaroka o be ka nganyonye me ko irisima wole irisu era ko ko lubo famu anake olu joda tala mi joda be mina anake wole na bluma olu era ko nim plan kan me ko nim doron taba kadaka kote do Mahmoud Abbas fana ka kote Israel bi ka wale minu gay ko Israel ka ese o fana ka ba Donald Trump era ko Gaza joli ka bina damina teliyala ina fo ayafa ka kuna fono era konna chumi ako woni faali kera fo ka dese Allah bana amazi tala okmana Allah bana de siani kera ka bo umase ka bo kolo ka blay fu la bana delila amazi mo wonga kelamina ko tebla amazi mo kote Donald Trump kwani ka Israel on soulever tendron ko ni soja kada ga ko amasi mo ko mawdu hakili be ko hakili kadi ko mawdu forle Donald Trump fo wala ko hakili kadi de oro ko da ka Israel madate nunu fana ko gar mutibla na be bla Palestine ka jamana de bi dama ami je kanga armu bla jamana ka boloka on yere jamana dendoi akanga ke to mamba kete
dunan wara tse ka Gaza maîtriser ba domino sous-sol dinga minnu bɛ a ma nɔgɔn dɛ sous-sol dinga minnu bɛ a ma nɔgɔn o de ko bɛ sen na wa hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Gaza yɛrɛ ko ni k'i bɛ Gaza yɛrɛ jɔ ko dollar wari miliyari 70 Gaza yɛrɛ 100 sara la 95% a bɛɛ tiɲɛna ko dɔgɔtɔrɔso ko tɛ wa siraw fana 100 sara la 80 bɛɛ tiɲɛna ka siraw bɛɛ wuli ka dingɛw sen ka jamana yɛrɛ hayibaya yɛrɛ yɔrɔ bɛɛ bɔ a la dɔgɔtɔrɔso tɛ kalanyɔrɔ tɛ kaburuso tɛ énergie tɛ soma an b'a fɔ ji sira tɛ foro tɛ Israël yɛrɛ kɔni y'a essayé de ɲɛnamaya kana se ka kɛ Gaza mais maaw b'u ta la Ala b'a ta la a tun b'a fɛ ka kɛ wɛrɛ fo b'a ko Gaza Amérique yɛrɛ fɔ ko ɲɛnamaya tɛ se ka kɛ bilen mais maaw bɔlen don tɛgɛrɛ fɔ la a ma se maaw kɔnɔ halisa i b'a fɔ ko tɔw bɛ ka poyi dugu jukɔrɔ ka na ka sɔrɔ kɔlɔlɔba de bɛ yen kɛlɛ bannen don mais dɔ bɛ yen u ka maaw tɛ yen dɔ bɛ yen u ka sow tɛ yen dɔ bɛ yen u ka maaw bɛɛ kɛra maa lujuratɔ ye ko min bɛna daminɛ nin kɔfɛ o yɛrɛ ka jugu ka tɛmɛ kɛlɛ yɛrɛ kan o tuma na ko mais n'u y'u bolo di ɲɔgɔn ma a ko bɛ sɔn ka sira sɔrɔ o tuma na ko dollar wari miliyari 70 ko Gaza jɔli wari min bɛ sɔn ka t'a la k'a bɛ s'o ma min ye jateminɛkɛlaw ka jateminɛw na wa hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Sudan ko fagali dɔw kɛra yen maa 57 population na ko force rapide ye gosili dɔw kɛ o tuma na ko a kɔlɔlɔ kɔni bonyana population yɛrɛ kɔni ka kosɛbɛ ko maa 57 a taara yira ko o de tora a ko la ka bɔ jamanaden kuransaw na i n'a fɔ kunnafoni bɛ ka a di cogo min hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen ko min Europe duguba caman bɛ olu caman bɔra ka nisɔndiya k'a yira ko muguci jɔra et puis fana o t'a bannen ko fo Falasini ka k'a dama jamana de olu k'u bɛ Falasini soutenir Europe dugu caman u bɔra ko fo Falasini ka kɛ a dama jamana ye muguci min jɔra o diyara olu ye Israël fana Libanɔ diminu kɔrɔ kunu yɛrɛ walima kunasiri ko Liban Israël ye gosili daw kan depuis kɛlɛ jɔra u ni Israël cɛ u ma ɲɔgɔn gosili daw kan olu bɔra n'u ka tracteurs ye an'u ka minɛnbaw k'u bɛ o foire kɛ ko Israël sin ka bombe de jigi ye u ni Liban frontière la kɛlɛminɛn minnu tora ni o bɛnna octobre kalo yɛrɛ tile 11 ma kunasini a kɔlɔlɔ bonyana dɛ sɛnɛkɛfɛnw minnu bɛ sɛnɛw kɛ ani minnu bɛ dingɛw sen o foire de tun bɛ sen na gosili in senfɛ k'u y'o 300 de tiɲɛ 300 mɔgɔw ka matériel 300 o 300 la tracteur dɔgɔmani 100 ba a kɔnɔ o tuma na Israël yɛrɛ a ye nin kɛ Libankaw la Libankaw olu y'u ka o ni maaw wele u ka lasigiden bɛ k'o k'a ta da bɔgɔ jeni kan olu yɛrɛ ko diɲɛ ma ka far'u kan u ka bɔ Israël ka gɛlɛya kɔnɔ wala ko diɲɛ ma ka far'u kan nka mana Israël taara dimi bɔ olu kan hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Donald Trump ko olu kɔni ye basigi kɛ wa ko min tɛ se ka kɛ olu y'o de kɛ impossible k'a kɛ k'u ye maa minnu minɛna u y'u segin ka t'u kaso o de fɔra a mɛnna a y'u segin jumɛn négociation wala e ko i bɛ jahanama jigin jahanama ma se ka taa n'u ye e yɛrɛ labanna ka maa wɛrɛ bila ka delili kɛ wala nin waati yɛrɛ kɔni na ko maa 1986 bɛn kun kɛra minnu kan Israël fana ko ale ye kaso vide u bɛɛ bilala a maa dɔw la maa 4 b'a la minnu ye kuyɛri kɛ ka dingɛ sen fo 10 et quelques mètres walima min ka co ye ka dingɛ kuyɛriniw ka dingɛ sen ka bɔ kulu yɛrɛ ma hɔrɔnya ka di dɛ Israël n'i donna kaso la olu ta i filɛ maa ye Falasini o tɛ filɛ maa ye san 40 kaso san 50 kaso san 30 kaso i b'i ka kaso la
olu tɛ filɛtini filɛ maa ye k'u ni ɲɛnamaya ka kan k'u mara kaso la dɔrɔn wala walima k'i fa dɔrɔn k'i bɔ muso ni den kɔrɔ dɔrɔn olu yɛrɛ tellement k'u degunna ka kuyari kɛ ka dingɛ sen fo 10 mètres quelque ka bɔ Israël labana k'u bɛɛ minɛ ka don kaso la mais mugu ni kɛsɛ o filɛ ka bila wa ni maaw layidu tɛ Israël na dɛ ni kɛlɛ ma jɔ a laban ni maaw tila bɛ minɛ kelen kelen tuguni ka d'a kan a b'i minɛ kalo damadɔ dɔrɔn a bɛ t'i minɛ turu k'i don kaso la a ye baden fana kɛ layidu t'u la o mana ko Netanyahu sen yɛrɛ kɔni ko a tɔgɔ yɛrɛ mana fɔ Israël o de bɛ ci ka d'a kan a fɔra a ka kɛlɛ jɔ a y'a ka sɔrɔdasiw faga a ye jamana bilise pɛridi a ye Israël mangoya diɲɛmaw ye wa a ma se k'a ka maaw segin k'a fɔ k'olu bɛ soutien total ka se k'a masi u ma se k'a kɛ fo Donald Trump de nana ka kɛlɛ ban o de kosɔn Donald Trump de tɔgɔ bɛ fan bɛɛ a papiyew k'a nɔrɔ fan bɛɛ Israël kɔnɔ yen n'i ye u ka premier ministre tɔgɔ fɔ dɔrɔn u bɛ ho ci o mana sisan ko turu bɛna se ale de ma munna ɛsɛki kɛra le 7 octobre munna sisan ko kɔnɔna kɛlɛ de bɛna wuli o bɛna ɲɛsin o yɛrɛ ka premier ministre na a ka jɛɲɔgɔnw de ma Israël yɛrɛ kɔni kɔnɔ hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Hamasi ɲɛmaa caman a bɛɛ sara Ala de bɛ se a ka ko la maa maa n'olu kun welelen don CP la a ɲɛmaa caman o foyi tɛ bilen o foyi tɛ minnu yɛrɛ bɛ terrain kan a caman bɛ u ma lakodɔn diɲɛmaw fɛ u ma lakodɔn maa sugu jumɛn yɛrɛ don maa jumɛn don mais Israël y'a essayé ka bombe min don o yɛrɛ ko heure kelen dɔrɔn ko kɛlɛw ni Hamasi mɔgɔw cɛ Hamasi mɔgɔw u sera olu ka maaw la ka d'a kan u ye marifa de di kabila dɔw ma ani Hamasi ka prisonnier kɔrɔw ka kɛlɛ bila Gaza yɛrɛ kɔnɔ i n'a fɔ u m'a fɛ k'o ɲɔgɔn de kɛ Libanila yɛrɛ n'u ka maaw cɛ u m'a fɛ k'o plan kelen de kɛ o yɛrɛ ko heure kelen Israël yɛrɛ kunnafoni sira dɔ dɛ ko heure kelen dɔrɔn Hamasi y'a bila maîtrise kɔnɔ a kan ka minnu minɛ o la ka minnu faga o la yɔrɔnin kelen olu tɛ sira hali jinɛ ye maa min bɔ ni bombe ye ka taa nɔrɔ fɛn na saya kɔni non Israël b'a dɔn min don wala o b'a dɔn ko minnu don Israël tɛna don nin na bilen wala Gaza fana kɔni cira Hamasi mɔgɔw kɔni ko olu ka désarmer a bɛ dépend ni Palestine kɛra a dama jamana ye Israël y'a ka dantɛmɛwale dabila olu ka kɛlɛminɛn min minɛ ka bila jamana de kɔnɔ olu yɛrɛ ye jamanaden ye à part ça a tɛ di o yɛrɛ de bɛ k'a dilan yen san 2 embargo bɛ yen kɛlɛminɛn tɛ don hali balo tɛ don surtout kɛlɛminɛn mais kɛlɛminɛn tanya k'o m'u sɔrɔ a kun bɔ yɔrɔ jumɛn kana lahala jumɛn don a ye Israël kamana quoi wa hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ min ye reseau ka lasigiden min ONU na ale kɔni ko a b'a fɔ Amérique ye k'a ka menace dabila Venezuela contre la k'a kɔni ɲɛmɛ ka na ni ko minnu ye mina drogue kɛlɛ ni fɛnw k'a bɛɛ kɔni ye ko ye k'a bɛɛ ko kisɛ t'a foyi la ko kisɛ t'a la dɛ a ka wali papa a ka fɔra ka taa jamana papa nana nin na reseau ka lasigiden y'a fɔ a ye ONU na ko Amérique k'a ko dabila a bɛ ka kuma fɛn fɔ ko dalilu t'a la kisɛ t'a kumaw na Venezuela contre la i n'a fɔ o y'a fɔ ka kunnafoniw na cogo min wali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ ni mɛnɛ diɲɛ kɔnɔ kabako caman bɛ ba ye ko Qatar de taara ka base dɔ jɔ Amérique a ka sɔrɔsi base a ka sɔrɔsi base ko ka t'o dɔ jɔ Amérique a yɛrɛ ka jamana lakanani minɛnw ko ka t'o base jɔ Amérique o ko in ma bɛn Amérique yɛrɛ maa dɔw ma o yɛrɛ ko munna républicain yɛrɛ i tɛ démocrate ye e ka kɛnɛ di Qatarien ma olu ka taa u ka jamana sɔrɔsi base dɔ jɔ u ka jamana Amérique kɔnɔ yen ko kɔni de ye ko ka terroriste nati ka d'a kan ko Qatar de bɛ ka terroriste de dɛmɛ diɲɛ fan bɛɛ o ka fɔ la o mana ko Qatar k'u b'a fɛ ka na ni terroriste de ye ko ni kun ko démocrate républicain bɛ nin kɛ k'ale tɛna vote ye hali u ka député vote nata in na ana k'ale yɛrɛ républicain o mana Qatar ka Amérique kɛlen ka nin kɛ Qatar ye o ma bɛn ale yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan
Qatar ya avion spécial de la ka labɛn ka taa di Donald Trump ma fo Américain ko k'an b'a lajɛ n'an kan ka minɛ n'an man ka minɛ kolo 80 ni nan'o d'aw ma o bɛ ko ɲɛ fantanw bɛ yen kungo bɛ k'u fa n'i y'a wari d'u ma fo ka taa di maa ma fo olu yɛrɛ ko an b'a lajɛ n'an kan ka sɔn a na n'an man ka sɔn a na kɔfɛ o sɔnna a na ka laban ka réparer tuguni dɔw yɛrɛ ko Qatar ma taa ka base jɔ dɛ k'a filɛ Amérique yɛrɛ de k'an financer a filɛ taa Amérique yɛrɛ de ka base do financement kɛ sinon o de donna ne yɛrɛ hakili la sinon a y'a bɔ sɛ buru fiyɛ ka jamana ni bɛɛ o gosira ye e bɛ t'i ka base de jɔ Amérique k'i bɛ k'o financer ko plan de do a b'a fɛ ka Amérique kan dɔ de financer ka wari sara Américain ye voilà ne yɛrɛ bɛ da o kuma de la sinon o bɛ se ka kɛ cogo di e ka jamana kɛlɛminɛnw kan k'e lakana e ka t'i ka base jɔ jamana wɛrɛ la k'i bɛ t'o dɔw bila yen ko de bɛ sen na wa ko bɛnkɛra la o ye dugu dɔw yɛrɛ di a kan ka jɔ yɔrɔ min na Amérique yɛrɛ kɔnɔ ko o yɔrɔ yirala Qatar yɛrɛ la k'a bɛna a ka kɛlɛkɛ pankuru dɔw Amérique yɛrɛ mariki dɔw k'a bɛna t'olu de labɛn ko a bɛna t'olu de bila base in na yen kunnafoni dɔw ka fɔ la mais ne yɛrɛ kɔni min taara min fɛ o de ye Amérique ka base de jɔtɔ don Qatar b'a financer hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen Faransi premier ministre kura ko ale bɛ sɔn ka denmisɛnnin tuguni min denmisɛnnin na don ko président ko k'a ka tɛmɛ ni baara ye ni gouvernement kura ka sigi ale ko k'ale tɛna sɔn ma k'an bila fanga na fangaba tɛ na wala ale bɛ k'a ɲini cogo min n'a ma kɛ ten ale bɛ sɔn ka wala sɛnɛ tuguni ko Faransi nin waati in na a yɛrɛ bɛ problème ba la politique ko bunnagu la wa gɛrɛntɛ ba b'a kan a yɛrɛ kɔni bɛ kamanagan kɔnɔ kamanagan i n'a fɔ Donald Trump yɛrɛ tun y'a jira a tɔgɔ yɛrɛ Macron yɛrɛ tun y'a jira ko silamɛya de ye problème ye sa ale yɛrɛ de kɛra problème ye Français ma wa hali bi sa an bɛ Ala de deli bɔda ɲuman Ala ko k'an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen عملت القلم وكتبت به رحمة بسم الله عملت القلم وكتبت به رحمة بسم الله رفعت العلم بسم الله عملت Donald Trump on ko kɛlɛ banna Gaza voilà o kumana ko fan fila bɛɛ sɛgɛnna hali ale yɛrɛ b'a la ne b'o fara a kan o kumana k'u mago bɛ basigi de la sisan o mago bɛ basigi de la sisan ko fan fila bɛɛ sɛgɛnna voilà ko fan fila bɛɛ lajɛlen kɔni ko o sɛgɛnna mɔɔ bilala kaban sataw sala jogitaw olu kɔni olu jogina maa minnu fana kɛra lujuratɔ ye olu kɛra lujuratɔ ye o mana ko kɔni bɛ tan Gaza ta in a bɛ don histoire la a bɛ don histoire la o mana kunnafoni dɔw tun bɛ k'a jira ko Bashar Assad irisila ye k'u tun b'a fɛ k'a janfa faga a kuma kun carinna ka pɔsɔni d'a ma poisson ma fɛn dɔ d'a ma wala a kuma kɔni kun carinen don min ye irisu ka ministre affaires étrangères a kɔni ko Bashar Assad lɛfɛrɛw ka fɔ la wala ko kuma min ka fɔ ko dalilu tɛ ko sahaba tɛ k'a bɛ musuku ye a n'a ka famille bɛ yen wala a bɛ yen wala mais k'a fɔ k'u bɛna pɔsɔni d'a ma ko sahaba to ye i n'a fɔ a y'a fɔ a ka kunnafoni kɔnɔna cogo min wala o kumana kunnafoni dɔw kun y'a jira k'a kun taara dɔgɔtɔrɔso la ko u kun b'a fɛ k'a faga de mais ko sahaba to ye yezu ka ministre affaires étrangères ko ten ale yɛrɛ kɛra tunkaramange ye président bolila ka bɔ un kun ka sɔrɔ sous-sol baden de kun b'a bolo palais ka dingɛ dɔ ka sous-sol kɛ i bɛ bɔ palais dɔ la ka taa palais dɔ la kilomètre caman nka a bolila k'a bɛɛ to yen hali a ma sara maa la Ala ta in de ye fanga ye wala qul lillahi al-mulk qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir kana da armeri mere fam be ke ki entouré bombe nucléaire la na la ki ka fanga ba do mi tesi koy ala tay aday ala tay wallahi aday ala tay Bashar bolla enku kayrisu toy ka garru toy harama sarula malabite
Madagascar président fana bolla ka bɔ enku fanga banna a bɛ ten de mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɛgɛn ni ala k'i ka fanga ba don min o don kɔni kana de ye armée mara a bɛ ba o don koloni bɛ dansigi bi don baro la an bɛ foli di bɛɛ ma an bɛ dugawu kɛ bɛɛ an yɛrɛ ka jamana an bɛ ala deli ala ka basigi k'a kɔnɔ gɛlɛya ko minnu b'a la ala k'a ban k'a bɛɛ ko falen hɛrɛ la ala ye nin da mali ka da ko min na ala de b'a dɔn dɛ an bɛɛ ka sa ka taa ala ma ala tɛ ko kɛ gansan mali kuma deli nin na depuis indépendance kana bila ni gɛlɛya sugu ninnu ni menace sugu mali kun tɛ nin dɔn dɛ an kun tɛ nin dɔn an ta kun ye tulo ni ka yɛlɛ sigi ka fɔ ala filɛ ka ni lajarabili in bɛn an kan o mana ala de bɛ se k'a bɔ an kan an ka tubi ka taa ala ma an ka ala deli o kɔfɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn mago to an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka tilennenya fara an bolo kan an ka nkalontigɛ bɔ kow la an ka fantanw ka hakɛw di jotigi ka jo ka di jalaki ka jo ka da jalaki ka d'a ma n'o kɛra ala ka dɛmɛ bɛ fara an kan gɛlɛya minnu bɛ yen a bɛ ban a bɛ kɔ falen hɛrɛ la ala ka layidu y'o ye an bɛ ala deli ala k'a ba k'a bɛɛ kɔ falen hɛrɛ la nɛgɛ bamana Jibila Kulubali kuma gana kun y'a balimakɛ Modibo Sila an bɛ bɛɛ fɔ ka tulomajɔ la hakɛtɔ bɛ nin kan salli ala ma Gulukote n'ibiti muri fladon ni wili murete alkausara anite mashala ye walasa ka galam kene ni farifoni kere farikolo la sani wati itaza ni fanyima wa bitako bitanye bitema teologi sample bitte alkausara wal mate mashala ke yani mami mo be bitte ni jama santala kayya ubeke juli riga no wala bela jili kaysu wala zakaya jarube no alina ni ke juli sraye 79 40 26 36 Loma 78 30 14 57 Kaisumba kelo konala Ilyas Soubeno Aliga niga jurusira 72 46 93 72 Loni kele 76 45 45 88 Chena au ya fotugo bide te alkausara mi te mashallah te nyumando wati nunkadi kana nyina de te alkausara mi te mashallah kulu te alkausara ani te mashallah abina foniko galabu kiya ani hadi lafiya shukran ya rabbi shukran Baduru susango dia dukujela oleh kilimo baliai sisoro apatu sauda manabato ni berbato semua ni opera sini sini kasaba buka itu sefirma ni sebatra kira kapuma kauna na bisika dunia tidak pernah kala sini frake fana kerasa bana kode apatu sauda kode kofa kuchoko fadela ani frafuna kama bau kala dinda ina so France Amerika Gabon Congo Senegal Côte d'Ivoire Angola Togo Gambie Fratase anasaba kama bomako kumangu kala kana kuchibile bele bada la Afrika ini ya sewu hotel kaso karafa jai au mamu de be ko au jamto atira au yama walima ini wanda selemu kan lafiya su ni mana ga mamu na Fratase fudini tabati koko mara sai Fratase tension banama amade ni jiga bina adama de minuna fasadini mara tele ko fa au mamu de be ko au suma bata de la su jugu ke ni kiskuni ini wala sa au sadan lafiya wa umada uma famiye di atlato chamanda ubolo dini azal mama ngaramune afra dini de ma ngaramune ma Fratase di ami habatu sauda ngaramune ma abalu musulaka wa abu de be sallu wati bradile ka ba fa au farkolo katulu wala au kasaraki sisoro abatu sauda ukeme ka mulu tumekalera ni la au kama mulu tumendi na kama shi tulu bradile Fratase tulu bla joro ma mulu au farkolo mina kanu wati kolo la fe la sima tuna ambado ayuli au ka sisoro abatu sauda to segera ka ile sabu hotel kaso krafe wala ako wala ukadu da Jerusalem 73 52 85 46 lima sekolah soal bisa Congo 99 22 57 89 sisugo apa tu sauda ikra kuna ada baru jadi bismillah Agence de Navigation, Kanishi Islamic Balatrana, Amina Kanakata Hintina, Walla Urana, Kairana Kafo, the Navigation Kambekala, Balatana Savatita Almakona, Akatuasan Kama, Ulasa,
Amina Kanakata Hitila, Abelini Farko with German, but Auto 7, some Kataka, in a Tomaso Minacho, Kabaka Samako, Pisa and Kill Natama. Amina Kanakata Hitila, some by from and Vera Pandana. I will Jana, Akata 7, then have Vajife. One of the Aquasaman could bear the Tuna Vaja ko Abayana, Wakana Kalabu, Belegula Sabati, Akapato Sikanua, or Chumana, Nicaragua, Germany, Yazaka, Foka Donakari, Tanabla, Wapan Tawana Vinata, Kasaka Patuna Oma, Maka Ayamagna Kondana, Kainala Kafo, Maka Meharmoro, Anamagna Harmoro, Tana Vajibitani, Belegula Ola, Wakayana Kafo, Kalu, Tana Vajika Konfa Kelebua, Kata Umrala. Kalu, Ulasa, Anamafika, Ganavajika Umra Kofalina, Ayurujana, Akakunda, Ganavajika Balaka, Afalika Gun, Bidon Sobala, Kanishi Koroma, Kaoto Osigara Kakofan Peredriso, Absilawilike, 20, 24, 25, 22, 24, 26, 1 23, 38, 38, 1 76, 26, 26, 26, 76, 28, 28, 28, and Uncle Unfair, Kani Alamina, Amsterdam Sigawi, Anthony Pedrosa, 76, 37, 85, 78, 76, 37, 85, 78, Dana Voji, Alala, Danafa. Benjir Singri, Benjir Nitoye, Kobotie, Nika, Kobotie. Ibrahim Dukulika, Malasa, Kake, Uka, representante, Benjir Singri, Ektaide, Ibrahim Dukulifi, Ekaia, Nive, Tarike, Auka Sukona Benjiru, Kase, Auka Kira Benjuma, Lucy, Eko, Lucy, Max, Lucy, Andri, Pantex, Lisa, Soyatex, Ini Block, Fuatase, Ekora, Suya, Bema, Ali, Anyamachama, Nimbele, Etulini, Namobe, Benjir Singri, Agufra, Aligaida. Nimbele, Meso, Ibrahim Dukulifi, Aiwa, Auka Sigibe, Aye, Ibrahim Dukulika, Negedimu, Kongo, 76, 16, 09, Rama, Aiwi, Kaukunda, Ibrahim Dukulika, Mazega, Mufenye, Kaisubala, Kayeshi, Duan Benima, Benjir Singri, Kasukuluge, Soyani. Alaikum Yokozon Sobarao, Salamu alaikum, alaikum salam, Salamu alaikum, Tekini Warabao, Salamu alaikum, alaikum salam, Salamu alaikum, Zurnalibao, Salamu alaikum, alaikum salam, Salamu alaikum, Yorajokulunzu, Salamu alaikum salam. بسم الله حملت القلم وكتبت به رقما رقما بسم الله حملت القلم وكتبت به رقما رقما بسم الله رفعت العلم بسم الله حملت القيم بسم الله رفعت العلم بسم الله حملت القيم قولوا معنا بسم الله وكتبت به رقما رقما بسم الله حملت القلم وكتبت به رقما رقما بسم